Assalamu alaikum. Ambal maslama ne on sigle nga hora na nga la rukan kanaka. Gribu la min dawa faida. Ya na faida damna. Amanga solin menga. No Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima kulluka wal qatim lima sabaqa nasr al-haq bilak wal hadi ila siratal mustaqim haqqa qadrihi al-miqdar al-azim. Angla nga solin menga hame fuli blanc fana bola munu yanga jinyala tike sababu ni mai. Azgir plesi barakala belajeli ko fam suraka hadra laqaw an kuna laqaw alan krasonamo kulu buya jiranga kena kono o be amina donga kuna fondi moka lamine raka bara kechukuni aka bara fonka o ko fa anankle ka tam bulu daga ta ivar jamana ka ni sili temena skada badi uyam bunya kwa o fendam warta soro santa soro bo bunya masiki o yera dondi ala kan fara era donoka bo ko fe anga bara konna na fe ndaman de bambulu nan kele ka fe munu gla era ka bulla na fulula kasaka bla jinya mo kasaka na fasoro kasoro amake ni war babbe baske jinya la tige hinani jigitugude ami gulu nyona soro ko ni latikola ani ni buloka o konna na ki fe munu bulo da bibina anga depo be dugutan flamuna ala na krasona mo be ka mina soro sungolo demena ka fara selibanye sikuka o ni dutiki demena no eche afra mugumani jimoy ana mo jugunashi mabo fu kama adama de yeba jugu dobe munungo mo ka dugutije o kasegi kisika bo luka ko mo o kofa ni kisila ka bo mo tamo yera kana ko jugu nyini mo koy wa mo jugu nashi ngona aya bonu hakilla de woni do ata fane bala jore kasa anga masadaji ye mu yesigi musa daga de do bo jine flora sheki nala nani no ga mo mi ti buloje ala ka joy bo o bola bo kofa fana kana se anga safna ko mo mun dugulenta jine mo gola o konna na ga se 17 kinta mo dasirlando bon adamadiya na forcite parce que jigla mogo biga mogo la munga ki deme ika irija konnana nga telma ge hinan dana bana bo bisaka wardo ini do fe mogo do kama nga dana bane mu bane do jinya kono atike bisaka sikila bo ga sigi yera deme na la ga deme na ni warin zoro yera ga ke hore ga sikatiki mo ko ndawolo de kama ma dawa ka fo mo gata ka tinya kana ani ka tase bolonde sebe mo parce que seben do de be no mum bi adamadiya kono bulu tirula an yulu baroke mum ba to adamadiya re ibisaka lafiya sura lafiya jmendo ki kisika bo wari yera ko mo parce que ba fo ko nga warti siki o sorom tila o warti saka siki de ne ka dunda wakele o eko eka wakele sura ka kala marata bola no kala dima bi ko ngode ala ka ngeshi ka bo mo bon seben de nglalo de ka akachala fe ne ataka mara ni ala dana ka taka amarani laminika dana akachala fe ala baraka do ala bo kofe fana mishifima baram nang ya bluda ya sebedum fana boka chaya nan kuna nafule ka sabuke ni mogo mini amogo ya bila parce que mogo fe warti mogo shiti warikla wari relation mendo erebe baram ke ni sababu soro la ko majo al nima fara nafulo tugu ka ibi fara wartugu ka ne odun kala ka chala fe ala be suma duila ka bo kula ko mun be no esinga juguye ala ka ambe kesi ka bomo ayo sebendum fana bebe na olu fana be nunu fana be ga bla la min ka dulula parce que toujours ame kuma dulinga dulin te dore ka foko ni ka dulu de kala ko semeni kele kalo kele ke bi ka nafulo tikote parce que ka sababu de bi jirila munu bi ka sababu sure koro parce que karamogo ye sababu de mogo nyini nani ala chente karamogo te ala ya famu fu mogo de ko bli kono bi karamogo bli ga chila ni dane nga kana karamogo force ka dun fi ala drone bi se ka dun fu mogo ngani ala wole la kon sababu kon na abison parce que donné tien toujours mo ladil kandi mogo nyini no mon ko ladil kandi anga karamogo ba mo parce que an ye grebu bon ko nun koni nunu be kala prime na nogala dinya mo ka se ka soro bonya kono
an bɛ sunkalo kɔnɔna ni ma fili bi y'a tile 15 ye ala ye sunkalo ɲuman ban ala sɔnna ma selijini kalo dɔgɔkun 2nan an bɛ sɔn ka don Ivoire kɔnɔ ala ka diɲɛ ni Ivoire min ye émission ye mais bɛɛ bɛ se ka labɛnw sabati ni seko ye seko jumɛn don fo min bɛ e kunna ni ni Lamini Dawu ɲɛkala naani dɔnni tiɲɛ n'a ngalon i bɛ n'o de dɔn parce que ne kɔni b'a dɔn dɔnni ye tiɲɛ ye i y'a faamu kɔni k'o fana ye fɛn min bɛ yen nɔ n'an bɛna mun fɔ mɔgɔw ɲɛna baara in kɔnɔna na karamɔgɔ fara mɔgɔ ɲinina ka kan kana se la diɲɛ bolo fifa de ni min ka sababu sɔrɔ jɔli tɛ yen ni min ka sababu sɔrɔ kuma lagosi tɛ yen parce que adamaden bɛɛ bɛ i yɛrɛ ko sago la nka ala ko suma ni ŋana ɲumanya o bɛ mɔgɔw tɛmɛ ɲɔgɔn kan ka fara mansa dugaw ni mɔgɔ bonya kan n'a bɛ don karamɔgɔ kan a kana don ka ni mɔgɔ bɔ ye wa a kana karamɔgɔ ka kuma fɔ karamɔgɔ ye i y'a faamu parce que bɛɛ n'i ka dɔnni sɔrɔ cogo don bɛɛ n'i ka dɔnni nacogo don i dalen don mɔgɔ min na ka n'a ka ko sɛgɛsɛgɛ a ye mun f'i ɲɛna n'a se b'i ye a kɛ i y'a faamu ale ye fɛn don i mago la o a y'a don kunkɔrɔ la o a ka ca ala fɛ n'e kɔni wɔsiji don ala bɛ nɛɛma k'i ye n'i y'a ye n b'o fɔ mun kala ne yɛrɛ la ne tɛ se k'a kɛ mɔgɔ la parce que n ka ala ɲɛsina tɛ n permettre k'a kɛ mɔgɔ la quoi wa toujours n bɛ don ka ladilikanw di mɔgɔ ɲininaw ani karamɔgɔw ma diɲɛ ko ko sira la ɲɛ n'i sira la ɲɛ i ka i mɔgɔ ɲɔgɔn gasi sigi parce que fɛn min tɛ bɛn e ma dɔrɔn ka n'o kɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn na bon ni dun kɛla ten diɲɛ si ko ye ala ka ko ye nka i kɔni k'i ye si jan sɔrɔ i ye si fitinin sɔrɔ i bɛ sa lafiya la bon a ka ca ala fɛ sini fana ye mun ye ni mɔgɔnifin b'i ka sini dilan yanni i ka sa de parce que kasange filɛ pɔsi min b'ale la o ye ɲuman de toujours n b'o de fɔ an ka dɔ bɔ ɲɔgɔn lagosi ni ɲɔgɔn marabɔ la an ka baara kɛ baara o de ka fisa kuma ye karamɔgɔkɛ fɛn min dɔnni t'i la ka n'i sigi k'a fɔ n'o tɛ n'i lebula mɔgɔ min lebu i yɛrɛ de b'i yɛrɛ lebu bon e mun ye mɔgɔ ɲinina fana ye kana karamɔgɔkɛ bila ka fɛn forcer k'a k'a k'i ye ka hɛrɛ tɛ mun na ko o ko n'i b'a kɛ muso fara fɛn kan a ka ɲɛɲini k'a dɔn ne yɛrɛ mɔgɔtigi ka hɛrɛ de b'a la parce que adamaden bɛ dimi ka ko dɔ kɛ i b'a sɔrɔ i ka hɛrɛ t'o la bon karamɔgɔ mana ye ka ban o sababu de yeli karamɔgɔ yeli man ka kɛ sababu jugu ye parce que sababu ye fila de juguman bɛ ɲuman bɛ toujours fo ala ka jɔn an ka nin de bila an kɔnɔ ka baara kɛ n'o ye i y'a faamu parce que i ni ala cɛ ni ala deli ala bɛ yafa nka i ni mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ n'olu ma yafa ala tɛ maa ta minɛ ka di mɔgɔ ma dɛ toujours Lamini Dawu bɛ bɔ ka ni fɛngɛw de fɔ adamadenw ye mɔgɔ ɲɛ kama bon kɔnɔna na n'ala sɔnna a ma sunkalo kɔni a ye dɔɔnin kɛ o bɛna fayida kelen di bi adama ka tura a bɛ di adama ni bɛɛ ko gɛrɛsɛgɛ so den don ale bɛ bɛn majigi de ma ni susuru ben don ka taa ala yɔrɔ la i bɛ bacɛnjɛ de ɲini i b'a fɛnsɛ ka adama den kelen cɛ a kɔnɔ ka tantangana den joli den 7 bila a kɔnɔ adama bɛ cogo min na i b'a fɔ ten 5 de don i bɛ i jɔ adama kɔnɔ cogo la ka sen fɔlɔ ni senkɔni fɛrɛ fila i b'o da sen fila kan bon kɔfɛ kunbere fana o bɛ da sen fila kan tɛgɛ fila bɛ da sen fila kan kunkolo kelen bɛ sanfɛ i bɛ ten turu o kan o b'a sɔrɔ i tanaŋanani bila a bɛɛ la i bɛ ala deli ni majigi i bɛ ala deli ni ala danaya i bɛ ala deli ni kira 313 i bɛ ala deli ni Aminata den ni Abudulayi den i bɛ ala deli n'a tɔgɔ dogolen ye i b'a deli n'a tɔgɔ bangenenw ye i b'i ka dɛsɛ jira ala la i y'a faamu parce que cɛnjɛ d'a ma dɔn i tɛ fɛ i ka sɔrɔ da ka dɔn i ka mɔgɔ ɲɛ na cɛnjɛ de bɛ bɔ ji fana na ji fana a litiri hakɛ ma dɔn n'o ye baji ye i tɛ fɛ i ka sɔrɔ da ka dɔn i bɛ nin de hami fɔ k'i ten turu k'ala ma deli ni seko ye n'i wulila o la sisan i bɛ tanaŋanani ninnu kelen-kelenna ta i b'a bila ji de la i bɛ cɛnjɛ dɔɔni k'a la miniti 5 i bɛ tanaŋanani ninnu bila kɛrɛfɛ i bɛ t'i ko a ji la n'i y'i ko a ji la sisan den 4 i b'o di cɛmisɛnnin 4 ma den 3 i b'o di musomanin 3 ma a ka ca ala fɛ n balimakɛ sunkalo don sunkalo tɛ n'i ye nin kɛ gɛlɛya waati la wari ɲini sababu la ala b'i sɔrɔ d'i ma i ka ɲinifɛn na ou bien dɔ k'i ye maja kama o ka fɛn d'i ma ka sɔrɔ i ka baara tɛ mun sɔrɔ siga kɔni t'a la parce que laturu ye den kelen dɛmɛnan de ye n bɛna nin kɛ jansa ye k'o di diɲɛmɔgɔ bɛɛ ma farafinna kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka mun ta ka baara kɛ toujours n b'a fɔ a kala ne a kala mɔgɔ wɛrɛ ni mun ye fayida di ne mun b'a kɛ a fɔ karisa mun ye nin fayida di a bonya n'a lahɔrɔma a n'a ka ɲuman kɛ
kama ne bina nin kwa fayda ke ala hinane na karsa kama e ka anyambulu bo te dore ka fo ki ba tigi dumi ka ta ala ma ote parce que ne bala kan fo ne fam do ala je kono mo shit se kala mo se kana adinamo o de kama toujours me mo ladi akokono bo o konna na fana nala sona ma amina telephone numéro do di groupe ko kunka parce que amina ko do kireli jumendo mo ko nyini sira fe parce que am faga téléphone numéro do di ni mo mi era ba do yi fami jide yi bo de yi tasma de yi finya de yi ni odo boni kungo gelando bi dala e bi don bi whatsapp ci yi fami ni ta don abi fi o yi fami no dona boni urudi de kan no gi bolo la min daw bi se ka doni di mo urudi kono e ka adamadiya mo nyana na tura ko de kan no gi bolo o kelendo na jidi ko de kan no gi bolo o keledo ka fara a klesuka bo bi ko ni nala sona ma amina numéro mbla jinya mo bi se ka ta nala sona mo o bi ga dugoye whatsapp ko la mo mi se ka to yere bi se ki ka mo nya soro sutura kono ya famu parce que ni mo bi ko mina ni o ci o kono aka chala fa bi ba fini la min daw de bi nyongoro bo condition mi ka ci ko mina nala sona mo bi fi atina ka gelaye mo ko ka parce que fin de dawola ka se ka bel lafia bo numéro inte dore au 73 39 19 06 73 39 19 06 numéro ko fa bi 00223 de bla 73 39 19 06 ni ya appliquer ka whatsapp blala ka chala fa e bi gribuke ya fam o ni mo bi ko mina fa dunga mo bala shara mo bala bu fi o nala sona ma anno ka ala kama deme mo ala ne krasona mo bo bi amsa ka émission amba ko bla fola assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.